Ana lamine cɛ fɛrɛ muso ka denmisɛnnin mabakɔrɔ garan kɛ nin y'an sigilen kunnafoni bala kɛnɛ kan wala ɲuman foli bɛ ta ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ dugu ma jɛ ka ba bɛ girin donso bɛ na kunta fan don an bɛ deli k'o de fɔ waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ bila kun wɛrɛ tɛ anw na min ye kalimu tabaw ka sɛgɛn n'u ka ɲani u ka sunɔgɔbaliya garan kɛ olu tilalen kɔ ka ban man ka nafolo ta ka don a la ni k'an sigi k'a fɛsɛfɛsɛ k'a kɔnɔ kumaw lajɛ k'a la kumabaw an b'olu sugandi n'an sugandi baara in ye jamajɛ baara ye sɔgɔmaden na nɛgɛ kɛrɛfɛjuru bɛ ji b'i bolo ka nɛgɛ samantan yi janko min ye fɛn kana don kumaw ni ɲɔgɔn cɛ min ye bunteni ku YouTube radio jɛgɛfɔ officiel o bɛ Ami Jakite bolo n'o ye nɛgɛ dɔgɔtɔrɔ ye grand que ka taa bila bɔ jabate la an ye bi kunnafoni tigiw ye min ye lamɛnbaaw ye k'u fɔ k'u waleɲuman dɔn radio minnu fana b'u ka fiɲɛ tulukala minnu ka bila jɛgɛ fɔlɔ k'u fɔ k'u waleɲuman dɔn an labɛnnen bɛ da sɛbɛkɔrɔ sɔsɔni bɛ e ko cogo di bi ayi ko tasuma min n'o o mɛnɛna ji la ji tɛ se k'o tasuma faa o tiɲɛ ye wulibali dɔn grand que o la sa tuma min ye Jibi Jakite an bɛ taa ale fan fɛ an bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bɔ Jabate nin y'a nalen an tɔ ye dɔrɔn sisan dalamaga o banna ca o de dabɔ tɔ filɛ o tuma Buwa kɛnɛ b'i bolo grand que ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ sabu ndomu bɔkun ye fɛrɛ la dɔ ye ne bɛ n tigɛ don joona Nouvelle Horizon grand que maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ko SK a ka kalamu ka di ye grand que a ko min ye sanayɛlɛn kalanso maa min bɛ o ɲɛfɛ n'o ye dɔgɔnɔkɛ Birima Kasa ye grand que i b'a ye k'a fɔ a ye sariya ta dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ ɲuguɲugu bɛ ɲagaɲaga wuli a ko a bɛ tile fila bɔ grand que maa dɔw bɛ n'o ye coordination des syndicats de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique grand que i b'a ye k'a fɔ maa minnu ye ɲininikɛlaw ye olu ka lafasatɔn grand que min kɔni ye minisiriso ye u kɛn bɛ ka laɲini kɛ olu bɛ ka baara minnu kɛ n'o ye ɲininiw ye n'o ye recherchew ye k'a di kalandenw ma k'a bila jamana ka bolo kan u y'a jira k'a fɔ nafolo dɔ kan ka d'olu ma n'o ye prime ye u ka sɛgɛn sara o tuma ko nafolo ye ko dili ntanya bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko u y'a da tulu la k'a da jaba la grand que n'u k'u bolo jan jamana ye olu ka tɔrɔmanya ka daw tigɛ o tuma min ye minisiri ye abada k'a tɛ k'a kɔfila u la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'a dun ma ɲɛ k'a fɔ ko baara kun ye nafa ni tɔnɔ ye o tuma olu kɔni y'a jira k'a fɔ olu bɛna ɲigin baara la ka funu baara la ni ka gɛrɛfu bolo da u y'a fɔ cogo min na u y'a kɛ ten grand que sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ u ye baarabila fɔlɔ kɛ k'a daminɛ janvier kalo tile 27 ni ka taa bila février kalo tile gale u y'o kɛ baarabila la min ye baarabila filanan u y'o nun don tuguni an bɛ waati min na ko sisan o tuma grand que fo ka taa bila février kalo tile 7 tile 8 na i b'a ye k'a fɔ kɛnɛ bɛ sen na sɛbɛnnikɛla ko o tuma k'a daminɛ ntɛnɛn don février kalo tile 3 min ye gɛrɛfu filanan ye k'o bɛ ban a tile 8 sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye gɛrɛfu filanan bolodalen min ye minisiri Birima Kasa ye a na kɛ n'a dimina ni ale dun dimina grand que i b'a ye k'a fɔ ɲuman tɛ yen maa min ye sɛbɛnni kɛ n'o ye SA ye ale y'a jira k'a fɔ minisiri kɔni ye kibaruya mun di nin ko in na grand que k'a ye tigɛ nɔ bila sɛbɛnni kɛ ni k'o bila ka taa di chercheurs ma n'i y'o kɔnɔ kumaw lajɛ lettre kɔnɔ kuma bɛ mun ko fɔ k'a jira k'a fɔ min kɔni y'u ka prime ko kuma min bɛ ka fu fɛ grand que n'o y'u ka tɔrɔmɛ ko ye o tuma k'u ye baarabila fɔlɔ min kɛ u filɛ nin ka baarabila filanan min daminɛ o tuma o kun bɛ cɛ min ye sinikɛnɛ ye o tuma ko maa o maa ne de ye baara bila ko bloc t'a la dɛ i ye don mun kɛ i ma baara kɛ k'a b'a tigɛ ka bɔ i sara la a b'a tigɛ a b'a tigɛ grand que sɛbɛnnikɛla ko min ye sanayɛlɛn minisiri ye n'o ye Birima Kasa ye dɔgɔnɔkɛ ko k'ale dimina a ko n'i ye jateminɛ kɛ an bɛ camancɛ fanga de la grand que min ye waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye nafolo min tɛ bolo la k'o tɛ se ka ta ka di maa ma maa caman de bɛ u sigilen bɛ k'u ka nafolo makɔnɔ a ntanya tɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye kow taabolo lajɛ min ye jamana marabaaw ye grand que u y'a jira k'a fɔ k'olu nakun tɛ fila ye i b'a ye k'a fɔ gɛlɛyaw de dara ɲɔgɔn kan gɛlɛya fɛn fɛn bɛ jamana in kɔnɔ k'u b'a bɛɛ lajɛlen kalama o tuma ko ji bɛ don kɔ la dɔɔni dɔɔni sɛbɛnnikɛla ko a ko maa minnu sigilen bɛ k'u ka nafolo makɔnɔ maa minnu sigilen bɛ k'u ka hakɛyaw makɔnɔ Mali kɔnɔ bɛ yen k'a ka ca fo k'a dama tɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye ni chercheurs ye grand que k'u ka sabali k'u bolo dɔw dusu la hali bɛ k'u ka muɲu ni sabali kɛ sabu min y'an ka jamana ye ko jamana ɲɛmɔgɔ o tuma k'u hakili bɛ bɛɛ lajɛlen la ko sɛba tɛ fɛn jugu ye k'a k'a den kɔrɔ o tuma n'i ye ko taabolo lajɛ malidenw bɛ se ka nafa cogo min na ka tɔnɔ sɔrɔ cogo min na ka nisɔndiya ni wasa sɔrɔ cogo min na k'o ye camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ka wulikajɔ ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ SA ale ka sɛbɛnni don
Bojabate. Namu. E bolo bo wa. Ne bolo bo. Kanta do. Itiga do. Nyentege do. Mbora ni seben fura me l'avenir. Odo. Mami nga seben do. Ama Amadou. Akodi. Ama Amadou. Nya soro yere la ka kalimun kala a jele atleni. Pass. Ate ngalo tege. Abada. Awa ko wa gestion des catastrophes. O fana fenye. Ni jere jekulu basigile do akama. Yasa anywana kana ke en fait tugudi. Jere jekulu yi. Namu. Uye nyanye bele ke. Aywa ministre mi no premier ministre yi. Ale rep na akonyema yala. Nyanye yi. Akiara alamusa. Janvier kalo kile bisaba samba flamboa ane du. Premier ministre a fɔra cogo min général de division Abulaye Mayiga kɛnɛ ɲɛmaya tun b'a bolo kɔrɔfɔ sigilen kun tɛ dɔ wɛrɛ kan dɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen n'u y'o tigɛ o tigɛlen kɔfɛ baaraw daminɛna baara yɛrɛ fo ka avancer cɛ yɔrɔ caman bɛ yen u ye o baaraw kɛ min ye maaw ka ayiwa lafiyabɔyɔrɔ sigiyɔrɔw ye o yɔrɔ laraw ye k'o ɲa ji tɛmɛ siraw minnu bɛ taa sow jɔ yen k'olu fana walankata o ka bɔ yen baara in tiɲɛ yɛrɛ la u ko k'u ka laɲini bɛɛ lajɛlen de kɔni y'o ye bi yaasa san 2024 la tiɲɛliba min kɛra o ɲɔgɔnna ka na kɛ jiko o sababu la u ko tuguni premier ministre a ko k'a bɛ nin jɛrɛjɛkulu n'o tɔnba in ye ko k'u sɛbɛkɔrɔ fo ka segin k'u fo ka sabu kɛ ko tasa min dir'u ma k'u kun n'a kɔnɔ wa u ye baara kɛ baara caman yɔrɔ min dir'u ma k'u ye nɔ bɔ a bɛɛ lajɛlen la donc a ka foli b'u ye donc u kɔni b'u cɛsiri collecteur ninnu k'olu bɛɛ lajɛlen de larawe a bɛ se ka jɛ cogo min ji kana tiɲɛli kɛ ayiwa kɔbolo babolo so kana jɔ ye bilen fiyewu i y'a faamuya b'a la sɛbɛn an y'a sɔrɔ cogo min l'avenir maa min ka sɛbɛn don Ama Amadou ale ka sɛbɛn don. Garanke an ka taa o laban tɔ ye sentigɛ ni ko laban min ye Nouvelle Horizon Garanke maa min sɛbɛnni k'o kɔnɔ sɔgɔmada na tɔgɔ ko Mahamani Ture Garanke a bɛ mun de ma sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye kunun lajɛ laadala ɲɔgɔn ye mun bɛ kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ n'an k'o ma ko conseil des ministres Garanke kunun conseil des ministres min ye Segu ye gouverneur kura sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko taabolo lajɛ a ko min ye ni polisikɛ in ye Garanke n'o ye commissaire général de brigade de police Sulemani Traoré Garanke n'ale de tun ye polisiw ka directeur général ye o tuma k'ale sen bɔra polisiw ka ɲɛmaaya la ni ka taa kɛ Segu ɲɛmaaba ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye kunu araba février kalo tile 5 i b'a ye k'a fɔ conseil des ministres ale kɛnɛ sigira jamanakuntigi n'o ye général d'armée Assimi Goïta ani a ka fangabolo fɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye ministre so ni jɔyɔrɔ b'i bolo Garanke bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ na n'i ka jɔyɔrɔ sɛbɛnfuraw ye min ni min bolodalen b'i fɛ ŋaniya kunda min ni min kɛlen don i fɛ i bɛna n'a ye k'a jira jamanakuntigi la Garanke ni fɛn min kan ka yɛlɛma ni dɔ kan ka bɔ min na dɔ kan ka fara fɛn minnu kan min ye tigɛ wɔrɔ ɲɔgɔn fara ka ca sɛbɛnnikɛla ko Garanke min y'o lajɛ in de sen fɛ i b'a ye k'a fɔ u da nana se Segu ko ma sabu hakili lajiginna min ye Segu gouverneur maa min tun bɛ yen i b'a ye k'a fɔ n'o ye Alassane Traoré polisi don Garanke ale kɔni tora sirabaka kasara dɔ la min ye décembre kalo kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko k'a daminɛ o décembre kalo tile 8 min ye polisi Alassane Traoré ale bɔtɔla Segu ni ka kunda Bamakɔ kan Garanke dugu dɔ bɛ n'o ye Zanbugu ye a ka mobili sina ka bin ye sɛbɛnnikɛla ko mobili yarala kɛrɛ kan i b'a ye k'a fɔ mobili nana wuli tuma min na a yirala k'a fɔ Segu ɲɛmaaba min ye polisi ye min Alassane Traoré Garanke ale kɔni sina ka diɲɛ to kasara in kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko i b'a ye k'a fɔ jamana ye suturaliw baaraw kɛ sɛbɛnnikɛla ko k'a daminɛ min ye décembre kalo tile 8 Garanke kana bila fo kunu février kalo tile 5 i b'a ye k'a fɔ Segu tun bɛ yen gouverneur tɛ yen maa min tun bɛ ka camancɛ baaraw kɛ o ye gouverneur ye ale ka directeur de cabinet n'o ye Birahima Ongoyiba kalo 2 kɔnɔ Garanke k'ale kɔni y'a jɔyɔrɔ fi nin ko in na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko taabolo lajɛ i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye Segu gouverneur ye Garanke ko maa bɛ se k'a fɔ sa k'a kɔni kɛra maa min ye Garanke ko kɛ polisi ye tuguni n'o ye commissaire général de brigade Sulemani Traoré min ye Solo ye Garanke k'a ye baara ɲuman caman de kɛ Bamakɔ yan
polisiw ka ɲɛmaso kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko ale kɔni fana y'a jɔyɔrɔ bila maa min ye i b'a ye k'a fɔ ko fana ye polisi jɔlenba ye grand que b'a ye k'a fɔ ale fana gɛrɛla kɛnɛ kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko ka hakililajigi kɛ min ye Segu gouverneur dɔ tun bɛ yen grand que k'ale fana miniji kɔni dɔgɔyara n'o ye Birahima Sisoko ye n'ale tun ye général des eaux et forêts ye i b'a ye k'a fɔ ale de fatulen k'a sababu kɛ bana kuntala suru ye o tuma min ye o kɔnɔna u ye maa min sugandi o tuma o ye polisikɛ n'o ye Alassane Traoré Alassane de sigira Bamatof kelen nɔ na min ye Alassane ye o tuma k'ale fana tora Siraba ka kasara la sɛbɛnnikɛla ko Alassane fana tora Siraba ka kasara la maa min sigir'o nɔ na o ye Massa Solo ye yarabi min ye Massa Solo ye grand que sɛbɛnnikɛla n'o ye Mamani Touré ye Ala ka sija ni kɛnɛya d'a ma yarabi min kɔni ye baara min bilalen bɛ k'a makɔnɔ ko Ala k'o baaraw Ala ka a se o kɔrɔ grand que Segu mago bɛ fɛn minnu na grand que k'Ala ka wulikajɔ sabati ko Ala ka bɛn ni kɛlɛ don a ni Segukaw cɛ sɛbɛnnikɛla ko n'ale dun bɔra polisiw ka ɲɛmaso kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ jɔn gɛrɛla ale nɔ na o de ye contrôle général des policiers Youssouf Kone ye min ye Youssouf ye k'u ye dana ta ka d'ale kan o tuma bi ale de ye Mali polisiw ka directeur général ba ye sɛbɛnnikɛla ko a ye baara yɛrɛ ta ka ban sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko taabolo lajɛ a ko an ka jamana in kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ ko dɔw bɛ bɛn ɲɔgɔn ma grand que n'i ye Mali sinankunya lajɛ Jarakɛ ye baara ta Tarawelekɛ y'a kɔ dun polisiw ka direction kɔnɔ Tarawelekɛ n'o ye Massa Solo ye ale de bɔra jɔyɔrɔ la ni k'a di Jarakɛ ma maa bɛ se k'a fɔ sa Jarakɛ ni Tarawelekɛ Jarakɛ ni Tarawelekɛ jɔn fa ye jɔn ye ɲininkali bɛlɛ o ye Mali diya ye dɛ kosɛbɛ o tɛ bɔ Mali kɔnɔ ba la a bɛ komi filaw ni numu depuis Ala ka diɲɛ da numu de den filaw ye olu bɛ se filaw la ka bɔ yen kɔnɔbili filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Mamani Touré ale ka sɛbɛnni don bɔn n bɛ n tɛgɛ don wa a don n'i ye n tɛgɛ don l'indépendant ale de kumalen bɛ a ko cogo di maa min ye sɛbɛnni kɛ Dawuda Sangare o fana ye fila ye a ko cogo di fila saba Jakite Sangare o la sa dɔ bɔra kosɛbɛ ayiwa M5 RFP o tɔndenw an'u kanubanciw n'u k'a ma ko M5 RFP Malikura k'u ye ci bila u ka tɔnba ma n'u ka comité stratégique ye ko k'u k'u bolo jɔ maa la vote la bɛɛ bɛ vote min ye u y'o ɲɔgɔn ye kɛ dɛ M5 Malikura u y'o kɛ dɛ ayiwa kɔrɔfɔ la ɲɛma jamajɛrɛba n'o bɛ comité stratégique M5 RFP Malikura ayiwa maa min tun b'u ɲɛ o y'u ka président de n'o ye premier ministre kɔrɔ ye Modibo Sidibe ayiwa ancien ministre dɔ fana tun bɛ a jɛrɛjɛkulu la Kɔninba Sidibe président min bɛ denmisɛnninw tɔgɔ la n'o ye sifinnakaw ye Abdul Kader Konatɛ ka taa se Burama Afu Traoré ma ya kuma b'a la ani madame Marega dɔgɔtɔrɔ Fatumata Kulubali k'u kɔni ye kɔrɔfɔw falen u ni ɲɔgɔn cɛ kunungo Banangabugu la Bamakɔ district ya kuma b'a la u y'a yira sa u ka tɔndenw k'u ka wuli ka jɔ kɛ u ka fara ɲɔgɔn kan jamana yɛrɛ taabolo u k'a yɛlɛ ka olu bɛɛ lajɛlen k'u labɛn u tilala k'a ɲini tuguni u ka ɲɛmɔgɔw fɛ n'o y'u ka ayiwa réseau patriotique pour le renouveau et de l'émergence u b'a o wele ko réparer donc o mouvement belebeleba in olu maaw fana y'a yira ya kuma b'a la dɔ wɛrɛ tɛ ko ye Maliko in de don ca a ka kɛ u k'u bolo di ɲɔgɔn ma u ka bɛn ko la fana u kɔni ye waati jan kɛ kɔrɔfɔ la u ni ɲɔgɔn cɛ dɔ b'a ta dɔ b'a bila kɔrɔfɔ a bura i y'a faamuya b'a la u tilala ka n'a yira ye kuma b'a la jamana kana o ka se ka sabati vote o ka kɛ a ɲuman a jɛlen ŋanamu tɛ vote min na u ka laɲini ye o fana ye i y'a faamuya b'a la o bɔlen kɔfɛ sa u jɛrɛjɛkulu in halisa u ka laɲini ye jumɛn ye ko k'u bɛɛ ka don da kelen fɛ u bɛɛ ka bɔ da kelen fɛ sabu k'o de y'u ka laɲini ye comité stratégique ɲɛmaaba yɛrɛ kuma ta Modibo Sidibe ale y'i ta ɲɛsin denmisɛnninw na cɛkɔrɔba in a n'a fɛɛrɛ don a ko jamana in k'a tɛ sifinnakaw kɔ ne denmisɛnninw ye ko wa k'u jigi ye denmisɛnw ye bi k'u jigi ye denmisɛnw ye sini wa k'a bɛna fɛn kelen fɔ denmisɛnnin ninnu ye ko k'u ka n'u fari fa dɛ k'u ka to ka kuma gɛlɛn fɔ olu ye ko n'o kɛra k'olu yɛrɛ fana bɛ siran ye kɔrɔfɔ an y'a bɔ indépendant kɔnɔ bi maa min ka sɛbɛn de don yɔrɔ n tun y'o f'i ye kabini a daminɛ n'o ye Dawuda Sangare ye
Wajibate an tɛ nin ko bila dagiri dala ko ye mɔgɔw kɔrɔtɔlen bɛ jɛ ka bɔ kunnafoni nɔfɛ ko jɛ ka fɔ n'olu o la kɔrɔfɔ b'i bolo. Garankɛ ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ o tuma ne bɛ tigɛ don le débat min ye fasili sɛbɛn mun don maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ ko Dirisa Tiene Dirisa Tiene Garankɛ a ko min ye Mopti ye i b'a ye k'a fɔ cɛ ɲuman dogo min ye Sudu Baba Garankɛ an ka taa an ka marayɔrɔ 5nan la sɛbɛnnikɛla ko min ye Dirisa Tiene ye a kɛn bɛ ka min sɛbɛn wari dunko kuma don Garankɛ o man di dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye seko ni dɔnko n'o bɛ to ka bolo da an ka jamana in kɔnɔ san 2 o san 2 n'o ye biennale artistique et culturelle ye i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye wari minnu donna da fɛ o tuma ko majɛ caman caman de kɛra sɛbɛnnikɛla ko a ko kɔngɔ kun tɛ cɛ a ɲɛfɛ min ye nin wariko kuma in ye Garankɛ ni baara bɛ kɛ ɲɛma de bɛ lajɛ i b'a ye k'a fɔ wari don o wari bɔ o tuma n'o ye minisiri ale min ka baara donnen don seko ni dɔnko ma Garankɛ i b'a ye k'a fɔ ka se ka ɲɛda kura d'a ma sɛbɛnnikɛla ko min ye malidenw bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ Mopti jamana kɔnɔ ni ka taa ɲɔgɔn ye jɔkun 1 jɔkun 2 min ye seko ni dɔnko ye min ye ɲɔgɔndanw ye fo ka taa ɲɛma ye sɛbɛnnikɛla ko jɔn de bɛ se ni bɛɛ lajɛlen ye Garankɛ a musakantan tɛ a nafolo bɔtan tɛ min ye dumuniw bɛ kɛ min ye biennalikɛlaw bɛɛ bila so de kɔnɔ min ye minɛnw de bɛ na tajiw de bɛ san wulikajɔw de bɛ kɛ Garankɛ i b'a ye k'a fɔ nafolo min bɛ don a la ko jamana kun kɛn bɛ k'i kɔkɔrɔma don a la ka musakaw bɛɛ lajɛlen ta ka wuli k'i jɔ n'o ye sɛbɛnnikɛla ko biennale bannen a yirala k'a fɔ ko biennale kɔni 2023 a kɛra taman Mopti dugu kɔnɔ o kɛra dɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye biennale jara o ye anw minnu ye tigɛrɛ fɔlaw ye anw ɲɛ bɛ fɛn mun na Garankɛ k'a sɔrɔ ko bɛ dugu jukɔrɔ n'o de ye nafoloko ye biennale jara nka n'i y'a lajɛ Garankɛ min ye nafolo min dira jamana fɛ ko ka biennale baaraw kɛ n'a ye o tuma ko dɔw y'a kɛ didigɛni ye ni k'a kɛ nɛmuni ye sɛbɛnnikɛla ko jɔn ni jɔn de y'a kɛ didigɛni ye Garankɛ b'a ye k'a fɔ bolo m'a funu a bɛ da tigi kan a ko maa min tun y'an ka seko ni dɔnko minisiri ye i b'a ye k'a fɔ ɲininkali taara k'a sɛgɛrɛ min y'a n'a ka jamaw ye min ye régisseurs ye Garankɛ ka taa bila min ye Mopti yɛrɛ régisseurs ye Garankɛ min ye gouvernorat baarakɛlaw ye fan o fan de bɛ ko musaka kan ka tɛmɛ yen fɛ a bɛɛ lajɛlen welela k'a lajɛ ka ɲininkali kɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye bureau de vérificateur général maaw fɛ sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la ko fali yɛrɛ sange kɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye sɛgɛsɛgɛli kuncɛlen i b'a ye k'a fɔ wari min kɔni ye majɛ jɛ wari min tun kan ka don dondaw fɛ min tun kan ka kɛ nin ye min kan ka kɛ nin ye miliyɔn 100 miliyɔn 63 o de nɛmuna didigani Garankɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko maa minnu bolo tun bɛ nafolo la i b'a ye k'a fɔ olu de ka sɛgɛsɛgɛli la ni jateden dɔnna a ko min ye minisiri ye ale kɔni t'a jɔyɔrɔ la bilen Garankɛ ko weleli bɛ se ka k'ale ma waati bɛɛ sabu nafolo bilala ale de ka bolo kan ale fana k'a latigɛ a ka baarakɛlaw ye o tuma min ye Andogoli Gindo ale kɔni t'a jɔyɔrɔ la bilen sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko taabolo lajɛ maa min bɛ Mali seko ni dɔnko minisiriya la o de ye Mamu Dafe ye min ye nin ko in ye Dafe kɔni kɛn bɛ k'a taabolo 2 la sɛgɛsɛgɛli baaraw bɛ senna nin waatiw la maa o maa ko de nɔ bɛ wari dunko kuma na Mali kɔnɔ i bɛ wele k'i jɔ i ti fa dɛ n'i ye jɔntigila kɛ a bɛ f'u ye k'i ka na n'a ye n'a tɛ yen i bɛ taa kaso kɛ Mali y'o ye bi dɛ Asimu tile dɔ bɛ jamana in bila dɛ i m'a ye bolibaatɔw cayara maa min ye senfa kusa ni sigili ye Garankɛ o cayara fo k'a dama tɛmɛ maa min sɔmin b'a yɛrɛ la o min ye biribiri kɛ o ka ca fo k'a dama tɛmɛ maa min bɛ n'u b'a dɔn k'u ye kojugu kɛ u ye faso nafolo dun foroba wari o min kɛn bɛ ka danko o ka ca o tuma min kɔni ye minisiriso ye Garankɛ ka taa bila bureau de vérificateur général la u ye baara min kɔni kɛ ka jaabi bɔ olu de filɛ nin ye miliyɔn 100 ni miliyɔn 63 ko k'a ɲini k'a bila a nɔ na biennale kura 2025 o bɛ Mopti o bɛ Tombouctou Mopti ta kɛra 2023 Tombouctou ta ye 2025 ye o ye ɲinan san yɛrɛ ye a bɛna kɛ waati min na dɔw bɛ tila ka don o la nka yanni Tombouctou biennale cɛ o tuma ko ka wari labɔ dɛ fɛn min bɛ yen o bɛ bɔ fɛn min tɛ yen dun Garankɛ marakala zon tɛ 2 ye bina jan don kunnafoni filɛ an ye min bɔ le débat kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don yanni k'a bila o ne b'a fɛ k'i ɲininka u bɛ taa nin jate bɔ u tɛ se ka kɛ ni anw bɛ anniversaire kɛ anw fɛ e b'a kɛ cogo min n'i nana ni 20 san e bɛ 20 sɛbɛn n'i ye tan bɔ a la e bɛ tan i tɛ min dɔn wa maa min ye nin kɛ bureau de vérificateur général ye ninnu b'a dɔn k'a dɔn ka kari n'i ko k'i bɛ jate dɔn ka tɛmɛ nin baarakɛlaw kan fo n'i kɛra suba ye n'u y'a calculer k'a bila yɔrɔ min na je retiens maaw denw n'u ye min fɔ a tɛ wuli dɛ u b'u ka baara dɔn dɛ tɛmɛ n'a ye o tuma
sisan an bɛ fan min na o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ bi na jamana faamaw u wulilen dɔ bɛ kɛlɛ la kɛlɛ ye tɛ dɔwɛrɛ ye ɲɛnaminimafɛn o kɛlɛli ko Kulukɔrɔ yanfan fɛ Ɲɔsɔnbugu k'u ye tɛgɛ da sɛnɛkɛla 2 kan ye payi sɛnɛkɛla ɲɛnaminimafɛn o bɛ kɛ cogo di dabakala ni mansin ni Sumaworo ɲɛkɔrɔ u tun bɛ k'a kisɛ seriseri de subhanallahi a fɔ n ye a gɛlɛyara dɛ kojugu n'i ye nin ko ta k'a lajɛ san 2025 ko a baara k'a daminɛ cogo ɲana office central de surveillance mɔgɔw fɛ n'o ye OCS ye n'i ye jateminɛ kɛ k'u ye maaw damadɔ wele ayiwa ka jate polisi contrôleur de police Dramani Keita o min ye chef d'antenne ye OCS la Kulukɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la k'a ye jɔ fili jɔ k'a bɔra ni bama de tabarikala nin baara kɔnɔ sa i bɛna ka n'a ye nin don laban ninnu na an ka nin finitigiw u ka dɔnniya n'u ka fɛɛrɛ OGS Kulukoro k'o kɛra sababu ye yafuma b'a la maa belebele 2 bɛ yen ko sɛnɛkɛlaw de don n'u yɛlɛmalen bɛ k'o kɛ ɲɛnaminimafɛn o baarabaw ye yafuma b'a la o la sa u bɛ denmisɛnninw n'o ye Ɲɔsɔnbugukaw ye o denmisɛnninw u b'olu bɛɛ lajɛlen sen don u fɛ k'u bila ɲɛnaminimafɛn tali a n'a feereli la yafuma ba olu kɔni tor'u ka yaala la sa u ka jɔ b'u bolo Bafi Sangana jɔ fili a taara bɔ ni maa 2 kan wa cɛkɔrɔbaw don koyi denmisɛnnin tɛ dɛ wa dɔrɔgu baden de yer'u bolo a bɛɛ jate yɛrɛ tɛ se ka fɔ baara ye wa ko k'a ɲɔ ɲalen d'u bolo yafuma ba dɔrɔgu a modèle bɛɛ lajɛlen k'a bɛ ninnu ka bila la cɛkɔrɔba ninnu san 60 wa ɲɛnatigɛ maa min kan ka mɔdenw sigi a sen kan ni siko fɔra a la 65 o ye yɛrɛ sanfɛ fota y'aw ma sisan ko anw tɛ taa an ka sira fɛ bilen i tɔgɔ ma don dɛ 65 tiɲɛ la sɛbɛnnikɛla i tɔgɔ bɛ gasi kɛ sɛbɛnnikɛla bakara an ma gasi kɛ wa ko cɛkɔrɔbaw don y'u si birintilen don yanni k'u ɲɛsin u ka misiri kɔnɔ taga la ayi ni denmisɛnninw kɔni bɛ ɲɛnamini fɛɛrɛ min na u b'o de tigɛ u b'a feere cogo min na u b'a feere o feere cogo kelen fana la u ye gasi kɛ Kulukɔrɔ région na sa e b'a k'a bɛ kalo damadɔw bɔ ko foire dɔ fana kɛra yen Ngalamadibi yanfan in fɛ waati sa ka na ko o yɔrɔ ni Kati cɛ ko kilo 25 o man jan kosɛbɛ k'u taara bali denmisɛn dɔw fana la muso dɔ tuguni muso subhanallah tafetigi tɔgɔ dɔw la jaa ma nɔgɔ ye dɛ ko Taramadoli o 225 Taramadoli 250 a n'a ɲɔgɔnna produit caman ba o taara ye o muso fana u ye tɛgɛ da o fana kɔ dɔrɔgu ko kɛlɛ bi na kɔni k'an ka jamana ɲɛmaakura ninnu n'o ye transition maaw ye k'u t'a fɛ ka sigi k'a nin ko lajɛ dɛ n'u ye maa ye k'e de bɛ ɲɛnaminimafɛn baara la yewu u bɛ minɛ dɛ yɔrɔnin kelen u t'o don dɛ wa ko intervention t'a la ɲɛnaminimafɛn ma ɲi dɛ donc ka hadamaden kɛ fatɔ yɔrɔnin kelen ka fini bila yɔrɔnin kelen ka hakili wɔsi bila la yɔrɔnin kelen an ma sigi k'o lajɛ wa Yusu Konatɛ nin y'a ka sɛbɛn ye yafuma b'a la grand ne bɛ tɛgɛ dɔ joona min ye l'indicateur du renouveau maa min sɛbɛnni ka tɔgɔ ko Yakuba Dumbuya Yaku a ka kalimu ka di grand a ko min ye Bamako i b'a ye k'a fɔ sirabaw ye ka taa bila an ka togoda siraw la grand waleya dɔ bɛ ka kɛ waleya mun cɛ min ye ministre so n'o ye ministère des transports ye et des infrastructures ye grand madame Dambele Madina Sissoko i b'a ye k'a fɔ musoba min cɛsirilen bɛ o tuma k'a kan bɛ ka n tora ta biɲɛ ma sɛbɛnnikɛla ko ɲugujugu bɛ ɲagaɲaga wuli a ko n'i y'an ka goudron lajɛ grand kɛra moto la i kɛra nɛgɛso la i kɛra mobili la i b'a ye k'a fɔ an ka goudron bɛɛ lajɛlen sɔgɔsɔgɔlen don ni min tɛ dingɛ ye grand o ye min kɔni ta sidɔn ye i b'a ye k'a fɔ hali n'i b'i sen na e ko min ye cuncunni ye i bɛ kisi o mɔden min ye tɔgɔdimi ka taa bila disidimi min ye kɔdimi ye grand o de kɛn bɛ Bamakɔkaw la n'i ye Mali goudron lajɛ fɛn de kɔni b'an bolo min ye goudron ye a bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛnen don
sɛbɛnnikɛla ko a ko gidɔrɔn n'i y'a lajɛ nafolo min bɛ don a la dagosi ka bon grand que i b'a ye k'a fɔ an ka lɛnpo n'an ka taxes ye wari minnu bɛ sara an fɛ an ka fasoden ɲumanya baara la o de bɛ tila ka ta ni k'o don gudɔrɔnw na o tuma ko jɔn b'i sigi k'o tiɲɛtɔla lajɛ ka sɔrɔ a ma kuma min ye madame Dabele Madina Sisoko grand que a ye lajɛ kɛ maa minnu bɛ n'olu da bɛ taamako la an ka jamana in kɔnɔ n'o ye transporteur routiers ye a ye bɛɛ lajɛlen wele min ye finitigilakaw ye a ye wele bila bɛɛ lajɛlen ma grand que min ye directeur général des transports ye ka tila ka baara nunjuru d'o ma n'o ye Mahamadu Tchernoso ye o tuma k'u k'a ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye sɛbɛnnikɛla ko u k'a ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye u tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye an ka jamana in kɔnɔ min ye surcharge ye o tuma k'a dama tɛmɛnen don jamana in kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko ka taa fɛn bila mobili kɔnɔ fɛn mun tɛ se ka ku mobili kɔnɔ ni ka mobili kɛ yigiyigi ye ka tila k'an ka sirabɔ ka se k'u halaki o tuma k'o de dabilala grand que sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Yakuba Dumbuya ye a ko min kɔni ye kalo 2 ye o de tun bɛ k'o di mobili bolilaw ma o de tun bɛ k'o di juraw ma maa minnu bɛ t'u ka minɛn ta k'a bila mobili kɔnɔ ka bɔ dugu ni dugu ka munumunu salo boloda o tuma min kan ka ku mobili kɔnɔ désormais i b'o de bila mobili kɔnɔ min man ka don k'i tugu k'a don o tuma diyagoya f'e ka minɛnw bɛ ka taa voici kelen na ko n'i tigɛ taara i ka mobili bɛ minɛ i ka minɛn bɛ minɛ i la sɛbɛnnikɛla ko grand que kalo 2 de tora o tuma min ye k'a daminɛ ni février kalo ye ka taa bila min ye avril kalo tile gale ye grand que ni avril kalo tile gale dugu sera i b'a ye k'a fɔ ɲangili baara bɛ daminɛ jamana in kɔnɔ min ye duguba kɔnɔ ka taa bila an ka dugutaga siraw la min ye lakanabaaw bɛna jɔ a bɛɛ lajɛlen la i ka mobili doni k'a lajɛ hali ni garamu 1 yera kan surcharge la o tuma i ka mobili bɛ jigin o yɔrɔ bɛɛ la e ni minɛn tɛ i ni mobili tɛ wa hali ni chauffeur tɛ jamana b'a bɛɛ minɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko joli tɛ kɛnɛya nɛn kan min kɔni ye i b'a ye k'a fɔ ɲɛfɔliw kɛra min ye hinɛ ni makari ye jamana in ye nka n'an ye ko bɛɛ kɛ k'a munumunu k'a dan sen kɔrɔ o tuma ko jamana tɛ jɔ dɛ mali kɔnɔ kabini kunun o de bɛ sariyaw bɛ ta ka ta appliquer min ye cɛmancɛ fanga ye grand que k'u k'a fɔ ka nɔgɔ bɔ a la sariya o sariya n'a taara cɛmancɛ fanga la grand que k'u b'a bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa malidenw ka nafa ni tɔnɔ bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na o tuma k'an ka siraw tiɲɛ min ye surcharge ko damatɛmɛ ye grand que k'o banna k'a daminɛ cɛmancɛ fanga fo ka taa bila don min na mali kɔnɔ bilen abada doni tɛ bila mobili kɔnɔ doni min ni mobili tɛ se o kɔrɔ wa doni tɛ bila mobili kɔnɔ doni min n'a ka ca mobili ma o tuma k'o banna mali kɔnɔ sariya de b'a ka baara kɛ malidenw ka nafa ni tɔnɔ kɔnɔ kunnafoni filanan an ye min bɔ l'indicateur de renouveau kɔnɔ Yakuba Dumbuya ale ka sɛbɛnni don grand que o tuma sɛgɛnnafiɲɛbɔ o bɛ kɔmɔsuruku ka ja an bɛ taa jibi fan fɛ kunnafoni tɔw bɛɛ an bɛ tila ka segin ka na an y'an kan sɛgɛnnafiɲɛ bɔ an ye jisumanni fana min sisan n balance na ka dayɛlɛ a yɛrɛ ma e kɛrɛfɛ ten kosɛbɛ e bɛna mun kɛ sisan grand que i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ ne bɛ n bolo kari ka don info matin grand que n bɔra ni min ye o y'o ye min ye info matin maa min kumanen b'a kɔnɔ grand que o de tɔgɔ ko Aminata Sisoko min ye wulikajɔ grand que i b'a ye k'a fɔ k'o de bɛ Bamakɔ mairie-ba kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko Bamakɔ mairie-ba ɲɛmaya bɛ délégation spéciale bolo n'i y'o lajɛ cɛkɔrɔba ale de bɛ fɛn finman jɛnnen dɔn min ye polisi Bala Tarawele ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko taabolo lajɛ fɛn damadɔ bɛ Bamakɔ sigi la grand que o fɛn o kɛ bɛ ni jateminɛ ni wulikajɔ ye n'o ye sanuya ko ye a ko Bamakɔ jama ka ca grand que n'i y'a lajɛ yɔrɔw don ɲɔgɔn kɔnɔ min ye sanuya baara kɔni ye tɔkajɛ belebeleba don i b'a ye k'a fɔ sanjukɔrɔ wɔsi ko de tɛ dɔn n'o tɛ kabini délégation spéciale nana min ye Amina Sisoko a y'a jira k'a fɔ ko dɔ kɛra wa dɔ wɛrɛ bɛ ka kɛ sɛbɛnnikɛla ko grand que n'i ye tarata tɛmɛnen lajɛ i b'a ye k'a fɔ nisɔndiya belebeleba taara ka di Bamakɔkaw ma n'o bɛnna février kalo tile 4 ma min ye Darussalamu o kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko a wulikajɔ in bɛ tali kɛ mun kan o de ye dépôt de transit ye ɲama lasago waati kɔnɔ yanni a bɛ taa décharge finale la i b'a ye k'a fɔ min tun bɛ Darusalami grand que i b'a ye k'a fɔ ko kɔni tun binna yɔrɔ tun kɛra i b'a fɔ ko batɛmɛsira sɛbɛnnikɛla ko dépôt de transit yɛrɛ grand que min ye ka koko kura jɔ k'a manugu ka ɲa min ye camionbaw bɛ yɛlɛ kɔti mun kan ni ka bila ka jigin grand que i b'a ye k'a fɔ fɛn kan ka kɛ dépôt de transit kɔnɔ min ye o baara cɛ ɲuman ye k'o de boloda Bamakɔ mairie-ba fɛ min ye gardien ka so ka taa bila ɲɛgɛn maa minnu bɛ baara kɛ waati kɔnɔna la grand que min ye ka se
se ka sutura baaraw kɛ cogo min na i b'a ye k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen sabatilen bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye nin baara ɲuman in lajɛ a kɛnɛ a koromakarili nujuru tun bɛ maa min bolo garanke o de ye Desuba ale ɲɛmaaba Desuba n'o fɔra o de ye direction de service de voirie et d'assainissement de Bamako sɛbɛnnikɛla ko maa min y'o ɲɛmaaba ye o ye lieutenant colonel Sokuba Traoré min ye Sokuba Traoré garanke ale de taara Bamako délégation spéciale jɔyɔrɔ fa ni ka se ka nin kumaw kɛ min ye kangarida ye ka se k'o baaraw kɛ maa minnu bɛna yɔrɔ in matarafa u k'a minɛ i n'a fɔ u ta don forobafɛn don nka u mana kɛ cogo cogo la bɛɛ lajɛlen ka se k'i janto a la min ye dugudenw ye dugutigilakaw muso ni denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen ka se k'i janto a la garanke janko forobafɛn a bɛ se ka minɛ cogo ɲuman sɔrɔ wa min ye yɔrɔ yɛrɛ matarafabaw ye n'o ye GIE ye n'o ye camion bolilaw ye n'o ye voirie baarakɛlaw ye wa n'o ye baara wɛrɛkɛlaw ye bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ forobafɛn don a minɛ cogo ɲuman o de bɛ sijan d'a ma sɛbɛnnikɛla ko min ye lieutenant colonel Sokuba Traoré garanke a y'a yira k'a fɔ Bamako délégation spéciale ɲɛmaaba garanke ale kɔni bɛ min don ka kuma kan o de ye baara mun talen don k'a d'olu ma k'a bɛ se ka kɛ n'an bɛɛ lajɛlen sɔnna ko sabu ko bolodengɔnni kelen tɛ bɛlɛ ta min ye sanuya baara ye o tuma ko siyɛnni baara don dɔ bɛ k'a furan k'a jɛ dɔ bɛ k'a nɔgɔ kɔfɛ k'a bɛ taa min dɔ ka minɛ ko ye ka dugu sanuya dɔ ka minɛ ko ye an ka to biribara kɔnɔ o tuma ko dugu bɛ jɛ cogo di garanke min ye sɛbɛnnikɛla ye n'o ye Amina Sanogo ye a y'a yira k'a fɔ Bamako délégation spéciale ɲɛmaaba garanke ko n'i ka kɔn koromokarili ɲɛ tarata don o tuma k'ale fɛnɛ kumana a kumana min kan o de ye min kɔni ka kilisi ka di i da ye mɔsɔnyɔrɔ sɔrɔ n'i ye kɛnɛyaw lajɛ n'i ye nisɔndiyaw lajɛ dugu kɔnɔna la o tuma ko dɔ de bɔnna dɔ de tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o tuma min ye dɔ de sɔnna fɛnɛ sɛbɛnnikɛla ko f'an bɛɛ ka jɛ de k'a sɔn k'a fɔ k'an de ta ye jamana in ye an bɛ se ka min bila an k'o bila sɛbɛnnikɛla ko min ye Bala Traoré ye garanke k'a y'a yira k'a fɔ min ye jamana marabaw ye k'u bɛ ko bɛɛ lajɛlen la yaasa jamana in bɛ se ka kɛ jamanadenw sago ye o tuma danna mun ta bɛ k'a da olu kan olu fana bɛ cɛsiri ni sunɔgɔbaliya fɛn fɛn la dugu in bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min na Bamako ville pɔrɔ Bamako ville kokɛti min bɛ fɔ da kɔnɔna la a ka se ka bɔ dalafɔli la ni k'a yɛrɛ yɛrɛ lakika ye o tuma ko y'ale Bala Traoré cɛkɔrɔba ka kuma ye o y'ale n'a ka jamaw ka baaraw ye min y'a ka jama bɛɛ lajɛlen cɛ ni musow ye min ye madamu Mayiga i b'a ye k'a fɔ ka wulikajɔ ye garanke k'olu tɛ sɛgɛn o baara in na sabu ko yɛrɛ ci a kɛko ɲuman ko ni foli ka kan o tuma olu bɛ ko la ka kɛ jamana in kɔnɔ o tuma k'u b'a ɲini jamanadenw fɛ an ka se k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ ka kɛ anw de ye an k'a minɛ i n'a fɔ an ta a dɔ bɛ dɔ la n'o kɛra k'a bɛ sijan sɔrɔ min ye dugu yɔrɔ furanni ye ka taa bila ɲamaw cɛli la o tuma ko min kɔni o gɛlɛya bɛ jamana in kɔnɔ Darussalamu kɔni k'o kɛra Bamako kɔni ta ye k'u bɛ laɲini wɛrɛ kɛ ni ka tila ka yɔrɔ wɛrɛ dilan yaasa min bɛ ka kɛ Darussalamu ka se ka kɛ yɔrɔ wɛrɛ la cogo min na min ye Darussalamu ye garanke i ka dala k'a fɔ ɲamaw bɛ dalajɛ tile kɔnɔ ka tila k'a lasago ka taa n'a ye dugu kɔfɛ min ye tɔni 510 ye o tuma ko ɲamabɔyɔrɔ k'a b'o de sɔrɔ tile kɔnɔ o tuma kilo o kile 510 tonnes o tuma k'a b'o de kafo ɲɔgɔn kan ni k'o cɛ ka bɔ n'o dugu kɔnɔ o tuma ko jama bɛ yɔrɔ yɔrɔ la ɲama bɛ yen nɔgɔ bɛ yen nka k'o t'a bali an k'an kɔfila cɛli la sabu o ye diɲɛlatigɛ yɛrɛ taabolo ye kunnafoni fila nin ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don Buwa Jabate n'i y'a bila n bɛ girin ka n tɛgɛ don wuladala kunnafoni soir de Bamako a kumalen bɛ maa min ye sɛbɛnni kɛ o tɔgɔ de ko Mayimuna Dumbuya Mayimuna Dumbuya ye sɛbɛnni min kɛ Amérique président a naka man di Donald Trump tile 90 kɔnɔ a ka dɛmɛ miliyari 400 fo 20 k'a b'o ɲɔngiri Buwa nin kuma in ma n'an tulo la dɛ nin kuma in ma n'an tulo la dɛ u jɔyɔrɔba bɛ jamana in kɔnɔ yan dɛ kosɛbɛ lakibaru wa a bɛ digi kɛ jamana 3 in na AES a bɛ digi k'an Mali yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen na sabu u ka dɛmɛ a barika ka bon a fanga ka bon an fɛ yan wa jɔrɔna yɛrɛ o bɛ an na kosɛbɛ n'i y'a ko ta k'a lajɛ AES dugu miliyɔn 700 $7 Mali yɛrɛ gansan an ta ye 60 millions o dolari ye yɔrɔ ka ca dɛ n'a fɔra ko k'o bɛɛ ɲɔngiri an na a Buwa a tubabukan ka bon dɛ Amérique président Donald Trump a kana maaw tromper a ka sabali a ka nakan diya a ka diya tama tama an k'an bolo di ɲɔgɔn ma sabu ale bɛ dɛmɛ min kɛ n'a ko k'a b'o ɲɔngiri diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ a bɛ gɛlɛya dɛ a gɛlɛya ka bon dɛ Ngasa n'i y'a jate minɛ n y'a fɔ cogo min na jamana 3 in tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ digi k'an na Mali ni Burukina ni Niger a bɛ digi k'an na nka
k'a lajɛ yafuma b'a la sabu n'i y'u ka baara lajɛ kalanko sira fɛ u ka dɛmɛ bɛɛ o kɛnɛya sira fɛ u ka dɛmɛ bɛɛ k'an dɛmɛ da dumuni fana la u ka dɛmɛ bɛɛ nka yɔrɔnin kelen k'e bɛ t'i bolo biri nin da la k'a jɔ ko a ka sabali a dilen don a k'a dabila n'i y'a ko ta k'a lajɛ u ka baarakɛdaw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'u ye ci yɛrɛ bila ka taa ye USAID u datugura subhanallah nin t'an tulo la kuma duman ye dɛ wa k'u y'a ciw kɛ mansinw de fɛ mansin na kunnafoni ka sɛbɛn bila o la dɔrɔn ka taa ko a kana s'a baarakɛyɔrɔ yɛrɛ la yɔrɔ wa ko tɔ bɛ gɛlɛya dɛ kalo kelen kalo fila fo kalo saba dutigi tɛ nasɔngɔ sɔrɔ dutigi tɛ sara sɔrɔ o tɛ kibaruya duman ye wa ko maa minnu tun b'a baara kɛ ka fɔlɔ ka Donald Trump t'olu yɛrɛ jate o n'i y'a ka kɔrɔfɔ jate minɛ a b'olu yɛrɛ filɛ maa banabaatɔw di k'olu tɛ baara kɛ k'a ɲɛ donc a laban o laban a bɛna maa kura yɛrɛ ta ka bila olu fana bɛɛ lajɛlen dɛmɛnko kɔni an fɛ farafinna yan fan tiɲɛ yɛrɛ la a b'a fɛ k'a jɔ dɛ donc n'a y'a jɔ kalo saba a y'a daminɛ ka ban an b'a deli ala kama tuma anw ye dɛsɛbaatɔw ye o tuma kalo saba kɔfɛ a k'a kɛ ala kama a k'a sigi a nɔ na o kalo saba yɛrɛ tɛmɛnen ɲininkali gɛlɛn a bɛ sɔn wa a tɛ sɔn wa a bɛ tɛmɛ n'a ye wa ala ka to a ka sɔn o fana ɲininkali dɛ ala ka to a ka sɔn dɛ ala k'a to a ka sɔn wa a k'a to a ka sɔn Amérique k'a to a ka sɔn Gejulu k'a to a ka sɔn ala k'a karama ye n'o tɛ dɛmɛ ni n'i y'a jɔ an na bi a ma ɲi wajiba tɛ nin ko tɛna taa yɔrɔ jan Suware de Bamako ka kɔrɔfɔ ye nin ye Mayimuna Dunbiya a ka sɛbɛnnin don kosɛbɛ grand i ma fɛn fɔ ni tiɲɛ tɛ o tuma kuma man di da kelen na grand fɛn banbali yɛrɛ jate dɔn grand kunnafoni min n'an y'an sigi a kɛnɛ kan nɛgɛ kanɲɛ 11 sanga 30 grand an ye bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn maaw de b'u ka sunɔgɔw bila k'u ka maamago bila ko arajo jɛgɛ fo ka kunnafoni waati sera grand n'an dun tilala an ma sanu di maa ma ma wari di maa ma kanu ka baara don an b'u waleɲuman dɔn ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn bɛɛ ni ce arajo jɛgɛ fo ka kanuni la ka danna ta ka da arajo jɛgɛ fo kan an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ ala k'an to ɲɔgɔn ye ala k'an mɛn ɲɔgɔn bolo ala k'an sago sɔrɔ ala ka jamana ja ka jibi fo ka waleɲuman dɔn jibi ni ce kabini 5 heures du matin k'an bɛ ni fo ka waleɲuman dɔn bunteni ku YouTube kɔnɔna la garanke bɔ jabata ne bi kunnafoni lase n'ale kira sɔnna ma a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini min ye dabaka kutuba ye sini fana don wɛrɛ ye a ka to bɛ ni kan sɔli ala